Tiens, avec force, sabula, ngala ere koko et toi tiens, o tien, ango ambambo kan, o tien, anga barako kan, o tien, jamana ka mara o kan. Sigi ka ke o kan, sabula, kaloma fen fe glan, ikado ka fo, aywa dongele, flingolo fendo, aywa angan sinsi tien de kan, ale de be laban. Ima tien fo maye, abe tiolo, a fo do be, abe digala de, aba toro, nga na ere yi ko sigi ki mire kofe. Aywa wati, ale de bifana bi tien ka tien seka ama, atigi na don ka fo, aywa mamu ye nyi ya kuma fwa ni mamu ye jugu ya kuma fwa ni mamu ye aywa manja kuma fwa ala ben bebo nyokona o de la ama ke fon fena anga njija anga tnyi anga fo nywanye o de be laban ni na bagar tukura si kay bisa ka folini tanu ka bela jere au bismina munye kledu ale suba sanfala aywa au bismillah alamsa 14h05 on ni bagar be nyonzoro anga je ka wala fameli ka surala jamana tabulu akanye don mati se ka ke ko kono ki te ko munye don aywa ka ke jamana kono ite jamana ta fan don ka ke jamana kono ita tnye don ka ke jamana kono aywa akola hakika munye ito don aywa anga anjija angodi dabla sabula anga jamana tnye nyini ko don ka jamana to ya nyini ko don no dona aywa ikanga munge amasible makofiye nene sigi ka ye bikli na abu choti abenga karafula munye burama aywa tarawuri alebe kledu media jabarina obismillah un monde sans terrorisme ale jamuka kono la abu choti mbe be jamu damena ni foli belebele baye ka sege ka foli belebele bake ko seme kati population na mbe kati population fo u ka family la u ka faso kanuna u ku ka armée kanunina ko ninde nyini nindo ninde be ka fo ka fletiki fo maliye be ka se ka famu ka don ka fo ko kele inte anga armée bolo kele nyi mali population de ka kele bi laban ni mali population de ka wuri ka joy kele be laban ni mali population de ka nyomine nantaro srafe aywa nangu yere kunu damna sangmo sanga soro aywa finya daba dirama ha nga nan hakila na fo terrorisme kele ko abe marfa kise aywa marfa kise se ka be na boda a jorobe katika ye munun bo wo kono ka di marfa kise mu mine de population de ka chesiri aka wuli ka jo ante sonima ni nywa wora teke ana ni mam ye ni kana hali ni dona dugumena wula ambi labo ngaklela odi a togo di succès ka soro opération kofe ambi kati population fo Brama jigina yoro be menda do kono jamukan kono sabula ne kote mbe seko ka moye ontia ma fasadala ontia dulu ni bala fola makuna ongo anga maliba parce que bi ambi yoro mina atseka fam ko kera mobe toro kono mobe duskashi kono kuma do be woro manga fo nga nanye pado ta nga nziki ka hakli jigabo munda na nini muyato ni ansoro ni nywango se ka dabla togodi baraka nga kode kawo abu chote kati kan symbole mali armée kono ni kalayo wasi malien bebi yere nyini ngay dusugolo la o de la femme kera bambato ambe dugo kale alaka hine munun jukina alaka kenya duma nga femundo apmanga ke amanga seka kati kansoro ambi wati mubi sécurité ko bi to mubi terrorisme ko bi mali kono to mubi ni manka seka do kati kangono o kanye fanya ma seko famde amanka do kati kan ni tura ale la doro abina fo ameriko nga démocratie ko tewa ma capitole manga kera dromna toutes les démocraties du monde ont été choquées on a nyongo do do armée ka symbole faire do de katiyo donc am yoro mna bi on hakla sécurité moulel bekka nga seka takati avant ça disposition moulel bekka nga seka takati avant ça pour que ni nyongo kana seka ke encore que le président de la transition au logé lembe o kati kelen kono donc à tes femmes aywa à ma femme wa akele fo bi mbe segi mbe kuma damne na ide aho ma sanction ko kuma me ha ni nyongo manga ke ko sanction manga tawo kati kan commandant ta to don ta jamudo abu
au Bénin de Alache. Nta toi don ta jamudo. Il doit s'expliquer. Le ministre de la Défense, il doit s'expliquer. Parce que terrorisme ou les terroristes, la première des choses, c'est d'abord traumatiser la population, créer une psychose au sein de la population, créer la méfiance et la peur au sein de la population. C'est d'abord ce qu'ils cherchent. Maintenant, nous, on doit tout faire pour ne jamais les permettre d'avoir ça. C'est ça la réalité. Mais maintenant, si les points même névralgiques du pays, on peut les atteindre comme ça, nous, on se pose la question. On se pose la question. Wati muna, anga armée ka monta puissance kuma kunte fo. Comme nous marquons au Wati. Maintenant, sur les nécessaires armée ka monta en puissance de fort. Est-ce que on a assisté blewa? C'est de cela aussi qu'il s'agit. La réalité est en face de nous. Jadi on wula kujo kati sarasu yu seko ke alakama seko ko kunte mbo fana fo ha ina soro ikadakala nimi seko ke mumba bala ibadon alaba yi munye badon wula kujo nga terosu ka objectif to yo oui papa le menga jamala ou ka nyini taudi. D'où maintenant nous on doit jamais permettre à ceux que ils arrivent à ses fins. Abu ni yota mi do kuin kono kuin anga famu anga wala Abu malite shia ko don ha problème d'ethnicité mali kono ma wara de se ka créer ma do se kana na ito do la kibe mo black kono mais malien ka kodon bonyana oma metani mo ye depuis kurukafuka kurukafuka masa tani fla de tara faranyonga shia kelontew ka sigi bengan signé unu nyonje ambe sigi keninga ambe keninga amba keninga na yere anja bi ama fongo kurukafuka ngu constitution folo de do nyi kono oh utara sigi ka bengan ke parce que ba do u ka tabulu te kilinye u ba do différence do bu nyonje ngu ba do ulu be gaske kera dugukolo kele de u kanga balo nyon kerefe u kanga balo nyombulo. Donc, faut anga tableau d'ota, moum se ka ben fait un sabati ani nyonje. Kuruka fura a sigiro de ka. Kuruka fura a loi votera o de ka. Ka ta folo a article aywa wolonvla no be talike dozo ka kalekaka ninkana aywa a bayelema ka ta bla article binani ani nanina. Donc, si à côté on fait. Mais aujourd'hui Bourama be problème du manier. Munu salen flè anye shu munu nye anye jam munu nye shia mundo dogolente malao o kene kanda dio. Mais maintenant qu'est-ce qui se passe bi iba ye kafo Amadou Koufa avec ayere do avec ou 10 sayama kola komina ala ale Koufa ka kote mate avec un monde 10 ama même saliata niko Koufa bi akanyama joni malikono terrorisme kokunda c'est yada agali oye aywa toaregi o fona naka jamadu donc Koufa be ka jama sacrifier to komi yada agali fona be ka jama sacrifier tende parce que ale o yadi fona ka côté. Parce que au fond, glonné be djekulula no bo wele ko Al-Qaïda. Il y a du fond be allégeance ke Al-Qaïda de là. Donc Al-Qaïda o jonouye. Et ben Al-Qaïda bureau beta. An nyemoko be Al-Qaïda bureau nyemoga be ba beta ite farafin kele sur la brama. Ne bagar to la de afi. Farafin kele ta sur la. Abaye arabouli. Afghanistan, Pakistan, Qatar, Saoudia ou abe araboudi farafin kelentala. Donc aujourd'hui ou beka farakola comme qui n'est pas même ou à côté ou beka bla ou reka jamana ou là ou ka jamana uti kola comme ou à côté. Toutes les grandes décisions mon beta Al-Qaïda kono est-ce qu'il y a des dates où on roboko là wa Afrique be forum ou ba fa ko misikine de ou ta jate ere
Donc au lieu de bêtis ou cadre ba faye na folo munga ngadi ba na folo chama. Donc allez ba ka communauté sacrifiée kufa na fana na ka communauté sacrifiée pour une cause qui n'est pas la leur. C'est de cela qu'il s'agit la réalité aujourd'hui sur le terrain. Les victimes Al-Qaïda mo mutala mamu besa ou mutala on a demandé venir minimum ou mutala et nous on continue à alimenter ces choses-là encore. Wati sera anga sigi mo fo mo ngo ni dine ko di kumado mo ma ni ko ngo islamé ni dine ko do Tombouctou djenebe dugu dugula jabe dugu dugula abete se ka cité maintenant dine ko kuma fulu de la première grande université islamique au monde c'est Tombouctou Al-Bidan Soudan. J'ai dit la première grande université islamique au monde. C'est Tombouctou Al-Bidan Soudan. O dugukolo jamana. Ebena mun dine ko fo ulo jamana doni. Ni ala kodo. Ni silamaya kodo. Ebe ta mali dugu jumena bi ketita mesiri soroye. Ni silamaya kodo. Watu temena ambeta amesikango sambina ni sambeduru. E dugu de be compter misiri me dugu muna. Awa anfa u club na mo ke do clubana dugu de kun compter misiri be dugu mununa mais bi ibe dugu de compter peut-être à tête dugu muna aw de mo ja ko ka do islamé la wa mo do na islamé la aw de wa mo be ala bato ka aw de wa ma be se ka ma ja ko ka do fena femu na ta fe wa aw islamé wi aho munu nye dine mo ra mo wi aw bu ni malien chewa Maou Maïbi ka faso fait, était attaqué ka jamanama. Vraiment, fait mon bé ka cultiver si ça, mon fanado. Folo, nga déplacement kono ni kuntara kofe dugu la, mali kono la. E ba terroriste nu kumbe message ni maka munu ke ka jamana deun o dugu deun brabaga, ko dugu deun lasran. C'est ça ou yo d'état, ou be ko message de blaster maintenant c'est à l'échelle nationale. C'est-à-dire, aujourd'hui, Koroka ou Klobena, nga folin tan nubouye, ou be jamka la lame, Banyangara Klobana, Bankasi Klobana, Plateau Dogo ou be lame. Donc, ambe foli kouye, ou Klobana. Nyononka ou Klobana. Masinaka ou Klobana. Teroso beta dame ko nous dame wati mina katabla fo jene masunya kono, katabla kwa kuruzonu kono, ou ye mon fo population e. Ngubina, nous na dugumina, ou ba yero dugudona. Non, an kanta awma, an na awte. Ani fama ou dedu. Fama jugu nunu, anu dedu. Nunu dedu. Ubita, an na lule kele. Et population aussi pensait que, awa anga kote ne fama ou yere dema kakouye. Terrorisme beke fama ka bomi. Maintenant, population mena balukola wati mina, ou nuna ye, nous sera ka fama ou ka yoro datu ka bo yoro mununa. Ubu soro ka segi kana population ma, kana population blasi sa ou quoi veto forcer ça donc a vite une condition de là a vite une tableau de là désormais dugu ko terrorisme ka contrôler mali kono ne bagare to la ya fie boka fletri fo ou na do dugu la ou yeni kuma de fo dugu donye maintenant ni fama mabora wati mina aha yende sisa ou bina don population mena don ka fo ja anyambulo sho anyela vraiment toute personne qui s'attaque à l'état s'attaque à tous les Maliens. Ah, Brahma, ni ne ko Brahma ma sisa ngo eta iteke shama ka yirana. Eta ijoni. E bi se ki teke shama ko eta jole fle. L'état c'est nous tous. Donc ni magara eta la, e magara jamana de be kelengele la. C'est comme na fo Brahma, mais la misali ado fana fi ka famu parce que aywa ataro la ka ko do ka famu yoro. Amba wala ba famu. Si ça ambesi me gwa ba dokoro. E Brahma e nana e nyese gwa ima. Gwa sa vela ma. E be faka tasuma de bla gwa sa vela la. Aw munzi ngba koro. I ka do ay nana hotel mo aw kote ay asika usikoro la. Mo be gwa sa vela ndla ko boy. Gwa ima oni munje no gwa imbora do mo nda do. O ko nyode o. L'état l'armée c'est ça. Na armée boray bi. Armée te yoro mun na bi nulu be ka nyine armée kana kanu la kana. Olu be toro ni jonya mun kono. Beta don. Ale bi enflammé ka kuma sa i b'a sɔrɔ dugu dɔ be ale sa terroriste bɛ ka dugu de dɔ ka musomanninw violer ala ye diɲɛ dongo da u bɛ ka dɔw violer
ni kalo do kan wele ka foni j'étais là-bas munu de me ka violer ou ya témoignage ke ma do émission de la me ka teme ou ya kuma ka on me bon mula ka ma munu folo ni u be ka fo de wala do nye an outé nga émission do teme na mo ye intervention de la me antara koro ka wiye a témoignage ni fonke ou nana ou me kuma ka munu fo ulu ye antara jene ka ya kuma ka fo mais maintenant ou nana yele ça état affaibli le wati mina ulu nana donc a fo ko jaja ko konte mais plateau de gonta spécialement ils viennent ils disent que non en outé ani fama do ou nyeshi armement poste fmbe ayoro la ou poste be attaquer donc armée repliera kana aywa i réfugié vers les zones de Bankas anana kasi ta préfet ou bien sous-préfet ayoro la merouté dorosoté école sauté counté poste de contrôle munkumbe wulu la ou nana sta kanu nyeshi population ma et avec quelle technique ou bien mon cas ici ça burama meno fana wala ka famo c'est ça ou nana nyeshi population ma ni muye ou population de jatemene nous ya yesa population ka dugu kono mogo munun be munun lamenu no kosebe mogo munun be nu aywa jama be tumu ko nu ba don ka fo o mogo fenfe be ko e mogo bay dugu kono no onu ka hakla te kelenye ou commencera sisa kanu attaquer au mogo de la kelengele ale eta tale o te gringu ke population ngade non les leaders ou gringa au lieu de attaquer folo ou do fa ou do enlever ou do jugi ou do mineka tout le menacer leader ou mana sra yoro mana dugu de totna ou aligner voilà la stratégie yo ndeke yorobe ebe tabla ka tabla fo mura zone kono ebe hôtel yoro so zone wa ka tay ka tabla fo Burkina la zone des 3 frontières ni technique kelen de doni maka kelen de doni ni dongli kelen de be kada ani na no yera jamana de yera la sako aw ni jamana te ko ni aw nga itado aw nga itay joni o yambe kelen kelen de ni étaté onté ni étaté en gra join ni armée té en gra fenwore donc il faut que les gens comprennent anga faranyonga ade sekani bo ni kati population kuma wuli ki jo ka fara nyonga wale mun kera ma dama mun sera ka mena upume mena wa donc an ka do ko an mali on an fara nyonga kan wuli ka njo nunu tise ka shukelen sha on kela parce que mali la bebe do o be ka fa ko la comme tout ka koye eku Amadou Koufa aka jete mena ale kele sababu ma jolise sa ma bi akele sababu ma jolise kasini kololoma do ka jinete ko bana hali ni maseka jinete bana kata soro re kufa kuma dawra table yere parce que ebi nyi ka nyama de wile o yeda gali ka abita o yeda gali o fana ba ka communauté fara nyonga kulu fana sacrifier o yeda gali kuma dare to bolo o fana ba wele ke al qaida nulu kwa ma ka keta o buna ba kete aka mo be fa nga al-qaida re nyama sodba aw jatende aw ta do ko aw be ne mun kele brama nga pama di moment pama mani dakle na 2021 un monde sans terrorisme radio clédou anga wala ka famu foli avec kaikaw en watila aw bismillah allo bismillah comment le ahaba dimbaya mi foli ka tsirila foli jarani al-tala kani dem amira biama bon vraiment ndi fla fo comme avec ce fo bismillah c'est-à-dire terrorisme ko vraiment comme yera bora ka figa kuma na chugamna ba ayoro son jila quoi namo c'est-à-dire en population yera de joyoro ka boni ko na kosobe barsabu do ni yera ya me ko jugo kela o sera ka fanga soro fo ka se niveau dola bon ubi na ubi jigi yoro jumana ubi jigi yoro do de la wuli bali bon en population ye anjoro la ka fo bon ni ti ma jelenyi bon anga semboni sena ube akanga ko forum na ne anyuke oh ne ko ne hakila hali bora ka example mundi katitaina population ye joro badike oh ni bere kanga ke malien be ka tabulo yasa amse ka dankari ni koina wuli bali sino tanko make anti se ka nyerebo amba ese kambu usutra obe ninye ukofo ni mina soro bon udumbala ka fanga soro degré dola bon c'est qu'on ils sont en train de créer la piscose bon ni nchara mo ka soro bla abina ni gele chamai ni ko jugu kele ki nyeto aka ka sira ke ma kofo e ma fere si soro aka se ka lakodon tugumi na tara tieni ke est-ce que ebe se ka lafia ble fo kata se ala ala ka wele do ma ima wa ebe se ka lafia ble wa non lafia contola donc pour ne pas être complice une solution de nini ikanga se ka ula ko fo tugumi o e ka responsabilité dégager
Voilà, mba fe ka kuma kelen fo ka bɔ kuma na. Bon, c'est-à-dire ni yɛrɛ y'a ye ninnu yɛrɛ ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne kɔni vraiment fana bi État ka wele yɛrɛ bila u ma kosɛbɛ. Bon, sabu don i b'a dɔn an bi lahala dɔ de la vraiment yɔrɔ caman bɛ yen baarantanyaw ni fɛn caman de bɛ yen quoi. Bon, s'il n'y a pas vraiment un plan par rapport à ce niveau, bon, les gens sont laissés où il y a bon, et par exemple, et war hakɛ dɔ sɔrɔ mais on vient on vient nous proposer wagati ni concours ni kɔnɔna na bon kila nata quoi. Bon, sinon a ka ca Ala fɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw bi baara la yɔrɔ la bon m'a fɔ a ko jugu tigɛ dɛ mais i b'a ye ko caman bɛ yen vraiment a tɛ se ka fanga sɔrɔ ko niveau la quoi. Ni faamu. N taara n ka yala la yɔrɔ caman mɔgɔw ye nin kuma fɔ n ye. Mais barantanya tɛ se ka terrorisme justifier. Oui. Ne tɛ baara la o kɔrɔ tɛ ko ne kan ka taa maa wɛrɛ ni kasara. Ne tɛ baara la o kɔrɔ tɛ ko ne kan ka maa dɛmɛ a kɛra dɛmɛ modèle o modèle ye ne dun b'a dɔn dɛmɛ mi taa laban adamaden dɔ de ni bɔnɛ ni n'o tɔɲɔni na. Voilà. Bon, moi je vous comprends. Bon, maintenant nous sommes dans un pays pauvre. Il faut que les réalités soient connues. Tout à fait, ça aussi c'est vrai. Kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko État man ka jɔyɔrɔ kɛ non. Et moi j'ai tout le temps dit ni maa dɔw hakili bɛ n ka émission dɔw la. On doit avoir un programme national qui vise même à cadrer peut-être comment éviter les jeunes minnu donna là. Allô? Comment parce que ni ye doni jateminɛ i b'a sɔrɔ dɔw donna la i ye mun fɔ ça parce que wariko nata. Oui. Dɔw donna la parce que n sirannen don. Dɔw donna la parce que faamuyaliko jugu yɛrɛ de dira ma kow faamu. Donc il doit avoir un bureau national vraiment qui doit étudier ces cas par cas. Oui. Les jeunes maintenant qu'on peut récupérer. Oui, ça c'est vrai. Et l'État doit maintenant mettre des programmes en place. Et comment maintenant travailler dans le sens à ce que Koufani ya nous le trop fort qu'on n'y a pas de yafa ko kuma tout le mata malien nous tient quoi. Pmaté de. Moumbala ni pmaté. Il est pas mon fort parcours un peu l'intérêt du Mali il ka yinyela nous y crime mununke ou y atrocité mununke ou y mal mununke population là et venir vraiment nous regarder en face qui va faut quoi ka kuma nyoya ke ligne do be o franchira ka ba mena mais maintenant où est mado fin munumbala nous te srankodo quand ils vont voir un état qui est derrière peut-être que nous kuna kadi ou c'est que bon munu fana bala ka fo ko warkodo o chama ya ifama fa ka fana ko parce que alors que vraiment ngubu neke ou dongati demsenu dongati ou waru duma mais au niveau de la boîte que ah ouais maintenant toi tu travailles pour eux gratuitement ah ouais demande de la boîte de nastra de la boîte que parce que wati va sur déjà et plongera et be sera mali autorité au côté de fait ou lu telo sur côté de fait wanu esikata ela hona ka fo que e fait ka il faut ci tout de là voilà ou bura mo be fa de Flat Dougou Tchamambe a attaqué à raison pas une les villages pelés qui ont refusé de s'allier. Ou bita katama, ou ta faro fait qu'à 12 fini ne fait un dos là. Ou l'oubli au village pelou attaqué. Donc au pelou fana pas fort, malgré qu'on banaka nous fait, nous fana nana kana on attaqué. Donc vous voyez comment ils ont créé la Zinzanie. Donc anga faranonka, nan faranonka, ni site c'est passé. 20-21-00-11, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Salam alaikum. Alaikum salam, Dembaya. Haba, Korba Cité. Dembaya Kene. Ambala Tano, bismillah. Ambala. Haba. Il faut. Folie Djalani. Il y a technicien pour vous tuer. Sohra Mali. Malogok Makacha. Makacha. Damane. Pambeka Angania Kekli. Oule Bali. C'est-à-dire beka clé en fait mo fara duma mo ka parce que jamana ngono ala sa ante ñoo fe do duma ke dugu be sanari nam siba terroriste ko frère ko kuma population kan yi joy joro la ya fa mo munu nga ku fa munu be kata ko fe enfant nous fait an naka duye ku ko fo u be sira no anga no utse ka ta o bazi do figo ulu dalaya parce que ni ayo be sira obina kana munu gengata
na autre ou ka singana bon finalement bon maintenant je pense que fera ou sigira do ye baraka kan aywa aw nyere tara yoro chamana ani baraw kaka yoro mununa population be se ka fara nyon kan ka se ka message di ka ta soro imalla ko don bon mo be numéro vert ko mun fo akan yi duguba kono la mais ibita togo da kono ibe ma kemeta ka joko numéro vert iba soro ma kele ne be se ka fi ka ba do faire mundo voilà bon maintenant dugu mali kono ibita soro jekulu ba dugu kono ibita soro jeunesse tombe ibita soro muso tombe dugutigi na ka conseil be maire be administrateur be bon dugude togo kana ta information di famashima mais ika dugu kono ika dugutigi wali kata ni ye muso ika muso kundigi fe ye jeni ye ka jeunesse nyemo wele ani nyin fe ita ama fo ketogo di donc iba soro ma wara mun o information la c'est au sero la o te ere blé ebe tuno ko kono donc je pense que antala yoro en manani mo ye ou se ka fa aussi pour que information se ka di a dito la parce que faire no de fana do mo be sran knedo mais tant que information fana te di antna se mo nonu na donc obligé le ka information di bon maintenant comment on se ka faire sur ka information di kata soro bamana masran ko sebe parce que ale ka duguti dugu jeunesse kundigi ni ko ka nyefo nyi wo nyina tna sran bon ni e muso yi tala ka dogo kungo kono ye fe do ye fe munu me ikumene inna ya fo muso kundigi do iba so muso kundigi wakacha la so muso kundigi ba la se meru ba la se fama ma ou bien aywa ou ba la se dugutigi ba la se mer ainsi de suite donc il t'a soro comme information bora era mumbulu e be tuna kono bon e bora ba ko ne to mina namu jamana ko fine ka cha bon numéro vert comme il fait numéro inga jankwa namu ni ou faire numéro ça va la pour 130 ou 100 ou il m'a promis o retenir di mo to kuna ni numéro jam ba ko yi aywa abo be se ka ke o bi do bola nga mega movie bamana ambe numéro ko dowa ni ko bamana re ko o numéro wi mamu fi mamu bo ko fe ale to tigi do amana ko ne bamana ko ma ko la je wala me bulo ga fo an kan so mo yi namu jamana frustration mina ame gela de kon nala fem pe daka gele pour du la fara jamana do saraka ya be ka kuri ko sobe et puis un club ko do la ko do na fara gouvernement mamruka ani sente mo o be olugo do olugo tabaraka fudia aywa ni ngol na sarari ni ngale gelende bon abuna war mi ga ko lu saraw na asna ko do ko gazi situation kat se ka ota war mi ta ke ga lu saraw est ce que na do situation na o te donne ga bon sur un plan national ni ko anga pma tien ka o wari joro ni nga dogo o kono nga be se ka do ni nga wari joro ka dogo kono mais ils doivent chercher les moyens les voies et moyens comment trouver des ressources pour que la population allégée ou ka diaku ya ka ngonyini bon et puis c'est ça ali ensemble qu'on a nous faire to lui refana ou ça va diviser fly kaida phénomène galabe enfin effort do fourni ni ba ira jamana duna chere la fama an nyamo fana doke bon no te kake jamana do me ga kuli fana ako atoka jaro don ne bulu quoi aywa anga ko famu ya fotugo mina ni fien ba nga gouvernement la yoromi ambo fletigi fo mais ambe dien mun kono sisa anga ko mina ni hakli parce que mali tede farafina te dien re di gelera et da se fait monument sisan dien fanchité bi ta soro ni be tasuma yoromi bi ma chama be dien dugu bela ale pays développer yoro to et occidentaux re ta juwa ondai ok donc anga ko la je munga bi se ka ke no makame bereta mais yoro mun fana ni gela be no ta anga koye bon il faut que ango fana famu o korote ku manga effort ke pour que gela mi se ka alléger tout ma ka alléger
Voilà, donc c'est la voilà. Voilà. Merci beaucoup à la folie Anita Nubi. Anga manogo bi amanogo sini. Angoni ambe malien ambe primita de là o. Nyete ni sarako ngonta. Akoma nogo malien be primita de là. 20 Allô. Allô. Aywa o kan ga duru tega senzoro. Aywa me mawara la je radio club wala soba sanfra do. Émission Un monde sans terrorisme. On ne bagari bacha ko to la do anga wala ko ka fam. Allô. Allô. Bismillah. Sola. Awa bismillah. Tomo bedi. Ambala tanu alhamdulillah. Ahaba alhamdulillah. Tabarakallah. Allah ka khair kan ni. Amir abiyama. To wala dantila. Tabarakallah. Dantila ne be foliki ne be kati sana fara. Tabarakallah. Ne be kuma kan da fi anga kani ataki. Nga ke jango bado le. Apmanga ke. Amanga ke ka sabu. Na keranga nga kololo ya kofe. Sabu ke mi ne san bisaba ni wora ke arme parala. Tabarakallah. Moti I faso yere gundo be fo. Ibi toto. Ni horanya bila kana faso fere. Wuli bali. Otuma ka boya fo kidal. Inte yoro min do ti. Tabarakallah. Me nunu do na anga chomina. Tan fal mami. Mais Kasim ka yere dia ka jeni militaire ta ka kani lamine origine ka bari o folo afana fana mo libéré kisuma mo mbe yoro min to luta lu ko yoro rétabli kanya bulu ibe yoro min to ni o mo wata o tiki bi saka o yoro kumbe jugo be yoro min o tiki ba do ko jugo be soro yoro matin ko so yere soro ni yene ta kana bila segu marale te segu jugu be romne ta segu o rétablir etc voilà ibu de jesi ne recrutement de ke jugu mina sa adi ke mo min de yoro ni chekardo no tigi ye jamana dendi ibuta ni yota kara to ni opération kara ibi sa sore jugu la ala sigi sago tigi ala anga fuli an tanuni bi ngon be duwo ke fasoya anaka kan ambe sankura min bena damina abina damina ma damina juma na abidamina ala ka kama sama here jumna kalulu amin rabbiyama ala ka ke arme ka kuna wulo amin rabbiyama amin o me kon be duoke asmi aki chafiri akara mo wala na ka ko ka chogel be na chogel be don lu kirem be bitla ka jafa sirala amud aya ak ni kara amud aya yore woje nene asimu ma jaw ne be fugala conseil ne be quartier ni kono na fara ya fugala mais même mi fa na ye chogel may ga bla dongodo porte ke mun ba fo wo ba o ba tiada ala kanaki akani rekondi kanya bien ni mu may au début changer awo yo ni manya wala ne ko ka tora mi yo defense kan jami sarfilen de commerce ko na balo be ka gela sukoro be ka gela ko ministre aboyi jamana se ko ye lafiya kana mi mi ministre tete kana bo foi ma fo sukar kilo ka ke kemini bi woro amitan ebe yoro mi ni saka ayoro rétabli agen ka boy mo ele te jamana din ko sobe donc harmadi te dore ko min bi nyatu mo ibo du tigi de nyin min ba voilà mon me problème de gland avec glandi bon ni mali yere lage mo ko mun sikira fanga ni folo ulu ye soro be de cheka ke u yere uni commerce de ko ye kele ke to da bi famo ka dizu ko no o to ala bron de fantam bo ala bambo inshallah anga jega di ala mo ni ti ka wele la anga fuli ani tanu bi ni yana anga jigi ambi ngoro la nga kila ambe jigi antalo ngoro de la fe munu be ka fone ka yele la ngoni mbebe mali dugu kolo jugoro muna pendant plus de 60 ans olu ma se ka bo ni an yɛrɛ kun b'u produit bi a b'an ka dugukolo jukɔrɔ c'est comme n'a fɔ maa bɛ ba sanfɛ mina bɛ ɲi k'i fa n ko in kɛmɛ tɛ de i bɛ baji sanfɛ mina bɛ ɲi k'i fa anw bɛ tɔɔrɔ la sa ko gazi anw bɛ tɔɔrɔ la sa ko pétrole mais n ko nin bɛɛ b'anw ka dugukolo jukɔrɔ yan Moribabugu dɔrɔn u y'an wele ka taa tɛ tile waati ka taa gazi bɔ ka yira n na Moribabugu encore ba société mun y'a fɛngɛ u y'a yira n na don k'a fɔ u bɛ se ka tuyau bɔ ka Moribabugu
Kata fo Sikaso, fo Ségou, fo Bamako. Ça veut dire que ou point mouillé là, ou quoi au point clé, avec que Ségou, Bamako, Sikaso au point clé, au Sekota. Mais à Bora Yoro, mais à Kera Morne, à Blalaï. Bon, on est à Digan, il y a là, Yoro Dola. 20-21 0011, Kuma Kacha, Ko Kacha, Nabenini Hakli. Allô? Ah, Togola. Ah bah, Ademaya. Bashkila. Mbala Tanou, Alhamdulillah. Togola, net, mais insister, on a toujours. Identification, quoi. Namo. Parce que, quarante biométrique, ma boca, Anamadunga déplacement. Beta ka do ben na fa ka don. Ça dit sécurité ko to ka jedo. À chaque fois nous do ika émission na be identification gelea anga autorité ma. Identification iganga gelea. Ah? Ngwa kanga gelea na kera ko nyinema do. Wallahi ko mais jamana tika joni identification tew. Mais Berté. Ah. Fenkelembe anga jamana kono obe identification ko imbe tien. Ah. Corruption. Wallahi ni biométrique là. Wallahi la corruption ko avec gelea. Même j'allais dire ma Berté, ne nte fo foti. Ibe anga karuta sisa. Oh. Anga karu ba so be ka boya yani moti nous sera poste de contrôle muna ubujo. Ah ube 40 ngalike. Ah ni 40 ma soro mo kuna. Ube soro féminin. Ubu compter de kele fla sabanani uluka keme ube fara nyonga. C'est vrai? Oh, donc personne ne demande qui ils sont. D'où ils viennent, ils vont où, rien. Bon, nous, tout là. C'est des renseignements en civil car kono. Ou sur nous peut faire la corruption qui ou ka corrupteur filmé, agent bibar le cas, agent filmé au cas de service renseignement. Watila Sambako fela la où y a un poste de attaquer. Ouais, bora gendarmerie. Et bora voilà, il y a hakibala. Ah ouais. Au poste. Ne ka mado ne wile o clé sabana de attaquer kala yoro na ay ne wile ka poste ka comportement foni. Voilà. Akoma ko kasa an bobo ya fe ko ube moto tu ube keme de mena moto tu la vient. Mais c'est inacceptable. 40 bibolo 40 tibolo ko nous na jodo ko ba fo ko way. Ebi ube la jodo bi jodo na ko way ko anyana bo. Voilà. Bon donc aller la situation est tellement le ko bo an be ka bo zone mo ko na kana awuma. Terrorisme de ka zone yi. Voilà. Bon aw ben un comportement là temps. Ado ay wala comportement mais troisième jour poste inter attaquer. Attaquer. Bon ben mo famo. Parce que on montre que nous donner sur le bout que nous be voisins na nous que ba cela dit. Voilà. Nous kelo de ka poste information du cas ma jugu nous ma ko kono. Voilà. Mais d'abord là, des motos des motos papier ingalike. A ce jour ni moto passera dans moto papier là, à ce qui identification dans la photocopie qu'à garder. C'est pourquoi il faut que nous-mêmes les hommes changent d'abord. Mais le problème est là. Le problème c'est nous-mêmes. Voilà. Ah? Mais comment se fait-il que on veut se qu'à trop faire mais que même qui m'a flambé et bingali que là non c'est tout là. Mais voilà il se que mais quand j'étais à Nyonon, la population de Nyonon c'était leur cri de cœur. Mais bien sûr. Ou koko tout là ni dodo ya kera sisa ko ambe fe ere kana postu la kisi kala je. Wallahi. Nga so bina ka faranyonga moto bina ka faranyonga. Oui. 40 tenyi ngalike u moko to la e ka wardo di dorebi ka bol ma feta kata. Ibi ka bol ma feta kata. Qui tu es il s'en fiche. Hein? Tu sais qui allez quand nous allons jamfa. Donc c'est cela cette réalité. Au de la biométrie jamana tisaka ke jamana wa nyena mai ko ata kono de ni ko nga fara jamana wala buyanu nga fo an jamana dore te o ka seka jamana de be dok be ka seka sécuriser joni mais o ka soro ni sariya be batoro me na on yena ma nga jogo changer dore te o police dem sene be do policier la bi sanduru akoko ka sojo ka ba akoko ka do mobile kono. C'est ça la réalité vraiment. Dobe bi o be ke dafuye bi. Il va soro avec sanglé sans fla soro anga ministère ni fon kono il va soro il est milliardaire ngoko na nwango dedo. Donc jamana kero de il faut que les gens même comprennent que et ka comportement killing bébé ka ibe ki ire to de blandager non seulement ire talabara mungama pour nous sécuriser ite ko ke en plus tu nous exposes à tous les dangers du monde. C'est de ça la réalité aujourd'hui et que les gens doivent comprendre que partout il y a terrorisme be fanga ni fendo soro c'est parce que un comportement conduite de main. Si on est fait blala dans les règles de l'art, fait d'obé attaque. Bon, l'attaque, moi, tu sais, il y a sécurité, il y a trop de sécurité 100%, ça n'existe pas. Mais attaque modèle d'obé qui attaque. C'est pourquoi je persiste, l'attaque du camp de Kati, les gens doivent rendre des comptes.
des gens doivent rendre des comptes. Tout le monde connaît les modes opératoire de ces terroristes. Combien de camps militaires au Mali ont été attaqués? Donc on va s'asseoir. Faut dominer ça, nous, Koulouba, on a attaqué Domina. C'est ce jour-là maintenant qu'on va se lever. Aïe, bateau, un blacta, Koulouba, en fait. Aïe, Koulouba, Sarah, Nintika, en fait. Aïe, Ninketa, en fait. C'est ça, gérer un pays? 20-21-00-11. Un monde sans terrorisme. Allô? Tola. Ahaba, bismillah. Avante. Ahaba. Ama Diallo de. Ijalo. Ba. Bismillah. Tola. Ito Malikona de. Tubarikala. Ba mi fo yere de. Foli jaranye. Atan sandrone wila meme bidin selection. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ijalo. Ba. Ajaranye. Ambe. Ambe kanche siri. Faso yin, dore tambula ale kokwe. Imata yoro. Ni ye ɲuman kɛ don min na u b'a fɔ k'i y'u ka jamanaden ye ni ala y'i ci don min ye kojugu dɔ kɛ u b'i ka bɔrɔ f'i ye depuis o yɔrɔ e t'a dɔn k'a fɔ ko i tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ 20-21-00-11 un monde sans terrorisme radio Clé 12. Allo Togola. Ahaba bismillah. Togola. Ahaba. Awa ini baraji. Ahaba bismillah. Ya Rabbi ani Muhammadu ya ala ka du ye. Ami rabiama. Ini faso jɔ. Ami. An b'i fo. An bɛ Clé 12 lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Uno kaka. An bɛ Amiya fo. N'o bɔra Togola. Namu. Nin ko kan ka sɛgɛsɛgɛ de k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna. Kati kan sera ka attaquer cogo di. U kan ka o di ɲɛfɔ maliyɛnw ye. Maliyɛnw fana ka fiɲɛ ni nkalon ta ka bɔ ɲɔgɔn na. Olu kelen dɔrɔn kun tɛ baara kɛ o. An fa maliyɛn fana population fana kun bɛ baara kɛ koyi. U k'a fɔ cogoya jumɛn ninnu sera ka don ye fo ka taa se kan yɔrɔ dɔ la. Ko an ka taji bi mara yɔrɔ min na quelques mètres u bɛ se yen n'u sera ka don yen cogo di kabako don dɛ u k'o ɲɛɲini fɔlɔ u k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna kɛlɛ tɛ wari tɛ an b'an ka armée de fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ ni kan armée y'anw de ye o mais n'a fɔra ko dɔ bi kɛ u b'a fɔ ko bi kan ka ɲɛɲini mɔgɔ t'a ɲɛ sɔrɔ u t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye population bɛ to dibi la ten. C'est ce que je disais, Wati Minango, armée de Dougma à terre. Fait mon marqué au Wati. Wati Minasako, la montée en puissance de l'armée. Équipement ou ira lana. Matière de communication ou ira lana. Fenchama ira lana, car faut bien, armée pereluta. Bon, au fait, nous n'avons que au Wati. Anti au Tika Famou. Non, c'est le droit qu'il y a là. C'est comme aujourd'hui. C'est comme la route de Gao qui est coupée. Ouais. Bon, mais ça c'est c'est une victoire des terroristes. Voilà. Est-ce que Mali présidentiel a riposté? Mais vous savez qu'à voilà. Donc, c'est la même stratégie. C'est où le fait nous faire quoi? C'est-à-dire que il faut qu'on se la cannique. Bon, on demande à toi qu'est. Voilà. On a comme dire un comment pour que coup de zoro là ou ka hakili soro ka do abada hakili bulade ou bi se ka hakili do soro am se ka muni munde ke pour ko kana te nduguni. Bon, pour ko de pamu ya. Lote anti marché contrôle là. Jamana tanye akadi. Ben, merci bien, merci bien. Aïwa, vraiment, même à la bataille, Sabla Wati Bourdale, allez mandiabler 20-21-00-11. Un monde sans terrorisme, Radio Clé 12, allez sur Bassan Velado. Allô? Aïwa, au Canada, tout est sin sur là. Alamsa, on est bagarre tout la bignon 14h05, Canabla 15h là, Radio Clé 12, allez sur Bassan fait. Allô? Awa brama wakan nega duru fana tega sezoro aywa sa nega duru abe nyagame wati do ka foli ani tanuni ko ni ka classé male do ma kulikoro katabla aywa sa sikaso amanyina auko moti akwa foli bi kene kono aywa sa katabla sa aywa munye aywa duanzan kawye ambu fana fo ni yorola ya allo bismillah oui bismillah enclobila allo
Ayiwa vraiment a bɛ n'a fɔ ayiwa nɛgɛjuru ayiwa gɛlɛyani bɛ ka don a la ayiwa malidenw ma kɛ fɔnfɔnsa la k'u foli kɛ u ye sabula jamukan kɔni a lamɛn bɛ kosɛbɛ i ma taa mali fan o fan bi ayiwa cercle ka dɔgɔ bi sa i tɛ taa sɔrɔ jamukan kɔni a kɔlɔsilen bɛ yɔrɔ min na an bɛ maliyɛnw fo o la nka ko lamɛnni tɛ an ka wuli k'an jɔ an ka baara parce que fɛn in bɛ population de bolo n bɛ segin a kan ko in bɛ population de bolo kati population y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ni population déterminera maa jugu hali n'a donna dugumɛnɛwo la a bɛ labɔ 20-21-011. Allô? Allô? Et bismillah. Ah. Togola. Bon, question de me bolo parce que question kuma fo. Mais ne be fe ka ɲininkali kɛ. Mali sigi ba démocratie sigi sanke. Non. Mali furadama b'a fɔ de ko les enquêtes sont ouvertes. Les? Mais enquête jumɛn ye Mali kɔnɔ k'a datugura? Ah, n hakili t'o la dɛ. O tɛ yen dɛ. Ne hakili t'a la. Bon, intervenant min nana ne ɲɛ sisan nɔ. Mais ye min fɔ o de don. Au lieu qu'un attaque, nous on défend. Et même en matière de football, tant que la défense est fatiguée, mais on encaisse des buts. Oui. Il faut attaquer. Parce que c'est inadmissible que le camp militaire de Kati, merci. C'est-à-dire que moi je vais à Kati tous les 2 samedis. Je passe par le camp. C'est vrai, mais ouais, on doit contrôler Kati, Kati doit être un bastion. Voilà. Dans l'urgence. Parce que terrorisme le monde doit faire, c'est faire un acte à Kafodron pour vraiment pour Anyanike. On est arrivé juste dans la capitale. Voilà. C'est inadmissible. Inadmissible. Ou bien Barala. Inadmissible. Car tout le monde est d'accord. Mais Naman Djoto avec Galéade. Mon frère. Oui. Ni nous kokun kera ka ibeka toyi. Malien kun bɛ mun fɔ sanction ko la. Ah, ayiwa. A tiɲɛ de dɛ jamana ye kelen de ye. O de don. Ni maa ko tɛ ko fɔ jamana ko de don. Voilà. Ni nin ko kun kɛra ka ibeka toyi kuma caman kun bɛ fɔ. Voilà, défense état-major Mogoma, voilà. Mais maintenant on fait semblant comme si non, ça a été le jour de et puis c'est bon. Voilà. Mais c'est faux. On pouvait empêcher, on pouvait éviter. On pouvait éviter. Voilà. C'est-à-dire que nous nous manquons de quoi. Voilà. Bon, maintenant, moi, à la population là, on est en train de faire d'aider les terroristes, les messages qui passent sur les réseaux là. Mais ça aussi c'est l'État. Voilà. Parce que il faut que l'État mette fin à ça. Il y a des mois, il y a une mesure sur les réseaux sociaux pour tout ce qui concerne les propagandes des terroristes. Mesure c'est mais nous on est en train de les aider. Bon, maintenant la population fana ka don parce que ma chama fana ba ke uta don. Ma wo ma be ni terroriste ka message la mais era do ko terroriste de do avec ka faso juga kuma de fo. Ni ya partager doron ye terroriste. Ye terroriste de mede. Non, il est minéré. Voilà. Ni minana. Voilà. Ni mo kele mo flam là. Ne partagez pas ces messages. Au canal partager. Vous les vidéomans qui crient là. Tout ça là, c'est une manière d'aider les terroristes. Voilà, à Famelendo. Voilà. Aywa anga foli ni tawni biye wati burudale ale sera aywa ni ci ambe foli ka jama bela jerele munu nyan soro munu ma se kan soro ka befo ka dangania kan faso ko do albe mali ala ka bonu kono mali albe ala ka ke maliyen sagoy awni chako kluma jola abu chote apmena ka karafula brama trawore kledu meja jabarani ne bagari ba che kuratogola mikro barani